Balmo assalamu alaikum. Nyan kumbeba ni nyana jereba mi ni abekan ka kela chamanche fanga kuna nuko mako transition adamine na bi sibiri sogmada ina akera bamako ka nyan kumbe kene mi nuba wele centre international de conférence. Sibiri wo sibiri septembre kalo o donye domi ni anyeshile do atale do kanyeshi bonshima. Ode hukumu kono feminye bonshi anafaka bon kosobe suna konana Aisata Bachili alebina nyefolike anyana bomonshika ni hukumu kono Mabami noye almami Abdoulaye Goitaye aklala ka tafsir la noye Qur'ane tafsiri 100 ans ani duru bara kofe Ode hukumu o labande la ukoni nyan kumbeba nyana jereba koni elobe okono Woni kunafoni wera ulude ye kunafoni ye ambena min lase awma bi ashura kletan ani woro ijira san bakile ani kemenani ani binani flado mbalma tele nyata mafle babela jile awnishu Hakilna mi no ye nyana jere mi ni abefama ko concertation nationale no ye sigika fo baye anga jamana konnana wala sa abina ke hakilna minun konnana ani bara minun konnana wala sa mawbiseka u hakilna fo o kan chugoya mina wode hukumu koso kene daile la bi sibiri do ina no ye septembre kalo kle duru akera kene mi no ye anga nyana jere kene ba mi nu uba wele bakuruba fo la ko SCI Akbonya tumbe maami mbulo oye surasuka ajekulu mino ye comité national pour le salut du peuple CNSP o nyama danga no ye colonel Malik Jawi Ali Kulubali ni laji M Traoré fana tumbe no telenyata twala okuma uye min soro anga jeka laje Sigika fo ba min fola fem ye Mali wol masiri tabaw fe minu kala sababu ye fem ye kasega jamana nyama koro Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ko ka fanga kon nyongiri ka fo maunata sigi kasega kuma nyebla kuma ke yasa fem ye frontière fanga min be nu ba wele ko transition o bisega bol siraj mi o ka chuga mina siraj mi o ka chuga mina o de ko kun kono ajira la ka fo o baro bela jile kon damina na CCB nu ye centre de conférence internationale de Bamako ajira la ka fo ko o baro kon damine le ajira la ka fo ko fem ye fintigla ka o ka jeklu nu ye CNCP o Nyama Dangan colonel Diaw ale kon ye kumata ka fem ye fulci bla bela jilema ani ka fem ye nyinike mo kon fe ka fo bara min bina ke bara bina ke sababu kon ye ka sega jamana kon jo ani fem ye jamana kura ka sega o kon bla sraka chugamina ko maldo bela jilikan ka bolodi nyogoma yasa o baro na sega sra nyuma kon soro chugamina o de hokun kono o temele ko ka boysa fem ye mo kan ka bla sra chugamina ani ka mo class fem ye so kono yasa fem yo na taw hakilo kon fo o baro de kon kanna na ke manga kon ye o de kala sababu kon ye fem ye ma chama kon ye ya do kon ye akono ka sega o hakilato fo o ma ni o kela gele ba kon ye fem ye ni ma ko folo nu kon fe famina mugu bi ka ci awna udana muga salon ngono udana muga climatiser koro awne fagara kan do kasola ka gazi tiana clé koro bi kana azowal bla groupe bela ka CNSP bla groupe bela ka tam bla groupe kele on est pas d'accord nous sommes pas d'accord c'est très clair antisega fama ambe kele min damne ni suraso ambalma suraso nana pranga ko kele parachevé ko ande go olisi bela ko mogawara o bena ko olube olisi bela ante son bi ante son chini ambe mi fu nyana ambe ka bela munu muda waso fugare ani fauna bi kele bani kumena kana mana gani fonfo ku fe gâteau clade teke gâteau clafo teke Mali de be jo na uja wuere faga Mali de be jo sege amago be mina wo ujida anga salbe kono parce que politicien munu mega ibe ga soutenir chef
in na i bɛ ka n'a ka bamajugu ninnu ni olu de hakilina ye bi Mali ka tila ka gâteau dɔ d'u ma ni Mali tilala ka gâteau dɔ d'u ma n'Ala sɔnna ma u bɛ taa jɔlen sɔrɔ u ka da la. nin tɛ yɛlɛma yɛrɛ nin tɛ yɛlɛma ye ne yɛrɛ sagokɛ de mun don bɛɛ ka kɛ kelen mɔgɔ si kana fisaya ni si ye jamana bɛ se ka jɔ o kan kan mais a bɛ dɔ fisaya ni dɔ ye ko nin ye yɛlɛma sira ye nin tɛ yɛlɛma ye dɛ bon a taara bɔ a nana nin tɛ foyi ye an kun nisɔndiyalen don mais an nisɔndiyalen tɛ halisa dɛ an ma wasa foyi la an kɔni nana an ma bonya an k'an ka bonya de an k'an ka bonya de an k'an ka san dan de la nin tɛ foyi ye. Yusuf Buhari, salamu alaikum wa rahmatullah. An bɛ kɛ minnu ye kɛnɛ kan bi an ma nisɔndiya parce que u nana sema mɔgɔw ka fɛn u y'olu kɛ fɛn bɛɛ la salle bɛɛ la ka an M5 RFP mɔgɔw k'an bila salle kelen kɔnɔ acteur dun ye fila de ye CNSP ani M5 CNSP bɛ salle bɛɛ kɔnɔ u nana sema fana ta ko bila salle bɛɛ kɔnɔ mun n'o tɛ M5 fana bila salle bɛɛ kɔnɔ an ma se k'a faamu donc an bɛ kuma an b'a ɲɛfɔ donc u k'an bila salle bɛɛ kɔnɔ. Kuma ninnu bɛɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ fo ka taa se nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli kɔni fɛ o kɔfɛ fɛn min ye M5 RFP maaw fo ka taa se jamanaden minnu kun bɛ yen ni olu kun y'a jira k'a fɔ kuma minnu fɔla ko o kɔni ma jɛn n'a ye u nana ye k'a fɔ ko fɛn min ye wolomasiri tabaw ko o kɔni segila o kɔ ka se ka siraw kɔni dilan cogoya min na o kɔni y'a jira k'a fɔ ko kumaw ko u bɛ ka taa o kɔni jimi sira fɛ u bɛ yɔrɔ min na ko bi. Bon alhamdulilayi an bɛ Ala tanu quoi c'est à dire an futinɛra dɔɔni an dusukun kami kɛra dɔɔni mais a bɛ comme basigi dɔɔni nana quoi parce que u ye tilali min kɛ an y'a jigiya nin kan kan kɛ nin bɛ kɛ o an y'a jigiya parce que depuis ka an yɛrɛ nana kɛnɛ ma an ye lahalaw ye an b'a dɔn ko nin a tɛ se ka taa nin ko quoi parce que ne nana kɛnɛ ma k'an ka responsable dɔ ye ko olu yɛrɛ ma carte sɔrɔ depuis o yɛrɛ b'a dɔn c'est mal organisé a filanan ye mun ye ka tila ka mɔgɔw wele minnu yɛrɛ ye ko IBK tɛ taa minnu yɛrɛ ko majorité silencée n'a fɔra wulu de ka taa di jukɔrɔ an ka bɔ ka tila ka taa kɛlɛ kɛ k'an minɛ k'an datugu ka martiner mais comme nous on peut d'accord kana an minimiser kɛnɛ nin kan an ka kɛnɛ an tɛ se ka jɛnɛ n'a ye mais alhamdulilayi basigi nana an ka ɲɛmɔgɔ olu da CNSP ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye ma hakili la sisan ɲɛmɔgɔw ko an bɛɛ ka taa salle kɔnɔ an ka taa installer an b'u kumakan lamɛn mais an kɔni bɛ min fɔ ne bɛ welewelekan min da n b'a da CNSP mɔgɔw yɛrɛ sɔrɔdasiw n bɛ welewelekan di ka hakili dayɛlɛ u ka yɛlɛli kɛ mɔgɔ min t'i fɛ don o don a bɛ bila erreur la donc an kɔni b'a ɲini u fɛ u ka segin kɔfɛ. O bɛ tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye Mali minisiri kɔrɔ ni u ye n'u ye Musa Mara kɔni ye a fana kɔni weliba kɛ ka ɲɛsin malidenw ma ka jira k'a fɔ maaw kan ka nin waati in de minɛ joona fɛn min ye ka se ka jamana kɔni dilanli k'o bila sen kan cogoya min na nka a yɛrɛ ka hakilila camajɛ fanga kɔni bilali kan sen kan a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye o kan. Laɲini kɔni ye min ye nin kɛnɛ in daminɛna ni jamana kɔnɔdenw ka fara ɲɔgɔn kan u ka kulu politique kulu société civile kulu sɔrɔdasiw minnu ye baara kɛ administration kɔnɔna la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan baara daminɛ ni o hakilina ye an bɛ dugawu kɛ baara ka kuncɛ ni o hakilina ye filanan ye min bɛɛ ka lamɛn o de la ka maaw tila ka kɛ groupe 5 ye a ka ɲi bɛɛ bɛ se k'i hakilinata di ni bɛɛ y'i hakilinata di gafe in ka lakilen pour que gafe in ka kɛ an bɛɛ ka gafe n'an bɛɛ y'an yɛrɛ ye gafe in kɔnɔ sisan dɔgɔkun min bɛna o baara bɛna nɔgɔya parce que o baara de kan ka laban ni camancɛ fanga ɲɛnabɔli ye jɔn kan ka kɛ ɲɛma ye jɔn kan ka kɛ minisiri ye jɔn kan ka kɛ nin ye a baara kan ka laban ni olu yɔrɔ ninnu bɛɛ ani camancɛ fanga kan ka baara jumɛn kɛ a bɛ laban ni o ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma bon min ye transition fɛnɛ an ka ɲɛfɔ ka sɔrɔ su sigi transition kunna bi tuma in na a ma daga maaw tɛ sɔn a ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sɔrɔdasiw b'u ka baara de kɛ donc anw ka civil ɲini civil min tilennen don a b'a ka baara dɔn fanga b'a kaman kɔrɔ maaw b'a bonya an b'o ɲini k'o sigi an kunna wa o civiliw bɛ yen fɛnɛ mais ka kɛ civil ye min tɛ politikima ye min ma a tɛ politique tɔn na a tɛ ɲɛmaya ɲini an k'olu ɲini k'olu bila ɲɛmaya yɔrɔ na inchallah a bɛ ɲɛ. Bamako dunnajigisoba ye n'o ye CICB ye Centre International de Conférence de Bamako a jirala k'a fɔ a kɔni fan bɛɛ bi ko dakɔnɔ ɲi min ye malidenw bɛɛ lajɛlen bɔn bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa kuma na se ka taa kɛ kuma ɲɛbilaw yaasa camajɛ fanga a na se ka tɛmɛ sira min fɛ ni jamanaden bɛɛ bɛ se ka wasa sɔrɔ a camajɛ fanga in na ani jamana yɛrɛ a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ani jamana yuruguyurugu gɛlɛyaba min bɛ jamana nafolo burujali min bɛ ka kɛ kiribaliya minnu bɛ yen fo ka taa se o ɲɔgɔnna caman ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ cogoya min na.
sigikafɔ cɛmancɛ fanga min n'u b'a wele ko transition o kɔni o daminɛna Moti fana kɔnɔ a kɛra an ka jamana ɲɛmaw ɲɛna ani association n'o ye kɛnyɛrɛye jɛkulu caman ye. Sumu Yatara a ye nɛgɛjuru ta ka arajoso min n'u b'a wele ko arajo Keleya a y'o ɲɛma a n'o o kumana a ko ka Gawusu kuma walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka jɛ k'a lamɛn. Mopti concertation na ma jamana cakɛda ɲɛmɔgɔw a bɛɛ lajɛlen welen don kɛnɛ kan ka fara société civile kan n'o ye maa minnu bɛ yen n'o tɛ gouvernement baara la ka fara politique tɔnw kan olu dɔw fana bɛ kɛnɛ kan o maa fasugu de bɛ kɛnɛ kan baara in bɛ ka kɛ min kan o de ye jamana in bɛ lahalaya min na jateminɛw na Mali bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogo min na baara in bɛ ka bolo o de kan. O hukumu kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ maa o maa ye kuma ta n'olu y'u hakilila di baara daminɛ ani sisan cɛ kɔni alhamdulilayi kumakan mun b'u da n'an taara o sira kan na Ala sɔnna ma don nataw jamana bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ. Jateminɛw kɔnɔna na maa minnu bɛ kɛnɛ kan na Ala sɔnna ma u bɛ ka baara boloda cogo min n'an taara o sira kan Mali bɛ bɔ gɛlɛya in kɔnɔ. Min ye transition ko ye an ko b'o hukumu yɛrɛ de o kuma hukumu kɔnɔna na gɛlɛya dɔɔnin bɛ yen. Dɔw ko politiki mɔgɔw fanba min bɛ yen n'olu kumana olu y'a jira ko ka ko ɲɛmɔgɔ kɛ civil ye. Dɔw fana ka kumakan kɛra mun ye ko ka di surasiw ma. Surasi minnu bɛ yen n'u ye fanga ta jamanadenw dalen b'u la mun kama olu se ka kɛ ɲɛmaa ye ka se ka baara tɔ boloda parce que jamana kɔnɔ jateminɛw na n'an ma da ɲɔgɔn na baara bɛ gɛlɛya. O kumakan fila de bɛ yen. N'Ala y'a kɛ ni bɛn kɛra fɛn min kɔni kan an ka ca Ala fɛ jamana in a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la o sira kan. Mɔgɔ minnu bɛ hakili jagabɔ la maa fanba dɔw y'a jira k'a fɔ ko k'a di société civile mɔgɔw ma n'o de ye politique mɔgɔw ye dɔw ka kuma kɛra ko ka président k'u ye ka tila ka premier ministre k'olu ye jama fankelen fana olu ka hakilila ye mun ye surasi minnu bɛ yen n'u ye fanga ta mun na danaya tɛ d'olu kan parce que n'i y'a ye kuma bɛɛ jamana mana ɲagami surasiw de bɛ na ka se ka jamana ta ka se ka jamana basigi mun na danaya tɛ d'olu kan k'a t'olu bolo mɔgɔ tɔw ka ta ka fara u kan yaasa jamana in ka se ka bɔ dɔw ka jateminɛ fana y'a jira k'a fɔ n'i ye maa o maa ta politiki mɔgɔ la sisan k'a fɔ o ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye mun na o tɛna n'a ka mɔgɔw fana ye k'olu classé don nataw kama dɔw fana y'a jira u ka hukumaw kɔnɔna na politiki maa o maa bɛ yen n'a b'a fɛ ka sen don fangako la a si kana ye baara ninnu kɔnɔna na u ka jamanadenw lajɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan maa minnu bɛ yen ni fasoden ɲumanw don n'u kibaruya dɔnnen don olu maa dɔw ka ɲini ka fanga in kalifa u la bɛɛ lajɛlen dɔnnen don jamana in kɔnɔ o ye maa dɔw fana ka hakilila ye. An hakili b'a la ni baara in kɔni taar'o sira kan ni Ala sɔnna a ma Mali bɛ bɔ sira sɔrɔ inshallah. Politikitɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko yɛlɛma n'o ye Musa Mara o ɲɛma n'o ye Musa Mara ye a kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ an bɛ waati min na sisan jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan sisan Musa Mara ɲumana a ye a yira k'a fɔ camancɛ wagati fanga in ko o kɔni bɛ kan ka kɛ fanga kɛrɛnkɛrɛnnen ye wa a kan ka di maa fana ma maa min tɛ finitigi ye n'u b'a fɔ a ma ko civil a ye a yira k'a fɔ ko nin camancɛ waati min filɛ nin ye fana a bɛ kan ka kɛ fɛn ye fɛn min ni an bɛ se ka kɛ sababu ye an ka jamana sariya sɛbɛnba o ye hakilina minnu fɔ o ye sira min ci an bɛ se ka taa o fɛ cogoya min na joona joona Abdu Watara ale ye ɲɛfɔli k'a ɲɛna an ka jɛ k'a lamɛn. Kabini Mali jamana ɲɛmakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita bɔra fanga la Mali ma se ka bila basigi kɔnɔna na ka sanga o waleya ma Musa Mara ni o ye parti yɛlɛma ɲɛma ye ale kɔni n'a yira k'a fɔ fana ni waati in kan ka kɛ waati surun kɔni ye camancɛ fanga min kan ka bila sen kan a kan ka kɛ ni maliden bɛɛ lajɛlen ka laɲini yɛrɛ ye fo ka taa se finitigilakaw yɛrɛ ma. Jamana bɛ dingɛ de kɔnɔ bi gɛlɛya b'an kan kɛlɛ bɛ yen jolibɔn bɛ yen fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen politiki kɛlɛ bɛ yen yurugu bɛ yen jamana kɔnɔdenw dalen tɛ fɛn na tuguni donc jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin gɛlɛya ninnu de nana ni i bɛ kɛ ka fanga binni an bɛ tuma min na bi an bɛ furancɛ fanga ɲɛnabɔli ɲɛbila baaraw la an kan ka sigikafɔw kɛ sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la bi olu yɛrɛ bɛ fɛ ka sigikafɔ organiser pour que bɛnkanw ka kɛ furancɛ fanga ɲɛnabɔli kan an bɛ o tuma min na o ye tuma ye bɛɛ kan k'i hakili jagabɔ bɛɛ kan k'i préparer ka taa hakili di an ka bɛnkanw kɛ camancɛ fanga ka bila sen kan bɛɛ ka y'a kɔnɔ mais bɛɛ ka y'a kɔnɔ i jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min i bɛ se ka nafa don jamana kɔnɔ bɛɛ k'i seko k'o yɔrɔ la donc an b'o tuma de la fɔlɔ ye min ye sɔrɔdasi minnu ye fanga ta utukalo tile 18 u y'a fɔ u ka kuma fɔlɔ kɔnɔ ko olu bɛna
baara kɛ joona maliyɛnw ka sigi ka bɛnkan kɛ ka camancɛ fanga sigi n'o ye transition ye civiliw bɛ bila min kunna o yɛrɛ ka kuma de don. Musa Mara ka ɲɛfɔliw la ko sigikafɔ min bilala sen ka bi sɔgɔmada in na CCB kɔnɔna na sigikafɔ in kan ka kɛ sababu ye walasa camancɛ fanga ka se ka sigi ka ɲɛ nka camancɛ fanga in kan ka di jamanaden gansan ma min yɛrɛ tɛ parti politique la finitigi la ka fana tɛ o walew de bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw sigilen bɛ ka min kɔnɔ olu ka se ka bila sen kan. Sigikafɔ in a kun dɔ ye camancɛ fanga bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya di minnu bɛ sigi a kunna olu ka sigi a bɛ baara min kɛ a ko baaraw kɛ camancɛ fanga ka kɛ sababu ye ka jamana la wuli ka jɔ a sen fila kan pour que minnu bɛna fanga la kɔfɛ olu ka taa ni jamana ye. Bon o yɔrɔ la fɛnɛ an bɛ jamana kɔnɔdenw ka lahalaw faamu parce que maliyɛnw caman bɛ k'a fɔ bi ko olu kɔni n'a danna olu ma ko sɔrɔdasi ka to fanga la wa ka tila k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye fɛnɛ an bɛ se ka civil sɔrɔ ka sigi transition kunna min tɛ politique mɔgɔ ye o an bɛ se ka civil fɛnɛ sɔrɔ fanga bɛ min kaman kɔrɔ komi sɔrɔdasiw ɲɔgɔnna o bɛ o min tilennen don komi sɔrɔdasiw ɲɔgɔnna min bɛ se baara la komi sɔrɔdasiw ɲɔgɔnna n bɛ se k'a fɔ min bɛ se baara la ka tɛmɛ hali sɔrɔdasiw yɛrɛ kan parce que jamana marali tɛ sɔrɔdasi baara yɛrɛ ye o an kan k'o civiliw de ɲini k'olu bila ɲɛmaya la k'a dɔ kɛ transition président ye ka dɔ kɛ premier ministre ye. Jɛkulu dɔ kan ka bila sen kan camancɛ fanga in kɔnɔna na jɛkulu min bɛ kɛ kɔlɔsilikɛla ye walasa maa minnu bɛna baara kɛ camancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na olu ka baaraw ka se ka sɛgɛsɛgɛ o waleya ninnu de bɛ se ka kɛ sababu ye camancɛ fanga bɛ se ka kɛ ka ɲɛ. Transition kɔnɔna la kulu dɔ bɛ sigi a bɛ komi CTSP tun bɛ cogoya min na 91 o ka kɛ conseil national de transition ye sɔrɔdasiw ka ko kɔnɔ civiliw ka ko kɔnɔ politique mɔgɔw ka ko kɔnɔ société civile ka ko kɔnɔ o ɲɛma ka kɛ transition ɲɛma ye olu ka baara ka kɛ ni gouvernement ye min dilan ka na n'a ye an b'a lajɛ n'a ka ɲi anw b'a voter an bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye mais gouvernement k'a dilan olu k'a gérer u ka baara kɛ n'an y'o kɛ san kelen an bɛ se ka jamana in na jɔ a sen kan. Camancɛ fanga in kan ka kɛ sababu ye jamana yɛrɛ gɛlɛya kologirinba damadamanin bɛ olu kan ka ta k'a lajɛ i n'a fɔ jamana sariya sunba o kan ka falen fo ka taa se sariya minnu bɛ tali kɛ kalafili koyanw yɛrɛ la o sariya ninnu fana kan ka sɛgɛsɛgɛ ale ni lakanabaliya min kɔni sabatilen bɛ jamana yɛrɛ kɔkɔduguyanfan n'a camancɛ bolo la o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ fo ka taa se mara yɛrɛ kɛcogo juguya min bɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛlɛ. Transition kan ka baara kɛ ni hakilina damadɔw ye hakilina fɔlɔfɔlɔ ye min ye transition kan ka an ka sariya sunba falen an ka sariya sunba kura filanan ye min ye transition kan ka laban élection na mais élection tɛ se ka kɛ ni yɛlɛma ma don an ka élection kɛcogo la wari ko kɛlen bɛ kataba naani ye an ka élection ko la ni wari t'i bolo hali kana ɲini k'i bɛ kɛ fɛn ye Mali la bi n'an m'an janto la an bɛ sɔn ka trafiquant de drogue kɛ Mali président ye parce que wari boli de bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan an kan k'o sariyaw yɛlɛma an ka sɔrɔ ka élection organiser o ye transition ka baara filanan ye baara sabanan ye min ye o ye ka joli bɔn ka dɔ bɔ a la jamana kɔnɔ kɔrɔn fɛ o camancɛ la o ka bɛn sabati k'an ka sɔrɔdasiw équiper ka dɔ fara équipement kan k'u jɔ u ka se k'u ka baara ninnu kɛ jamana ka basigi ka lakana transition ka baara dɔw ko la hali ni o baara tɛ se ka ban transition kɔnɔ dɔ ka kɛ naaninan ye mun ye yurugu-yurugu kɛlɛli ani marakojuguya kɛlɛli parce que maliyɛnw yɛrɛ bɛ ko kelen kan bi o ye yurugu-yurugu kɛlɛli ni marakojuguya kɛlɛli ye dɛ dossiers ka ca pôle économique la procès ma organiser transition ka kɛ tuma dɔ ye sa procès dɔw ka organiser sa maa dɔw ka wele sariya la ten disibaw ani an ka sariyaw yɛlɛma ka na ni hakilina kuraw ye an bɛ se k'an ka mara yɛlɛma ka jamana marabagaw kɛ jamana kɔnɔdenw ka jɔn ye. CEDEAO maaw kɔni ye a laɲini k'a fɔ kalo 10 ani 2 ɲɔgɔn bojan ko kɔnɔ camancɛ fanga ka se k'a bila sen kan Musa Mara ka ɲɛfɔli la a ko ni maaw kɔni sɔrɔla ka don camancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ a baara dɔn maa minnu fana ye maa kilennen ale ni maa laduru ye CEDEAO ka laɲini bɛ se ka lasabati nka o baara ninnu tɛ se ka kɛ cogoya si la fo maaw kana don camancɛ fanga in kɔnɔna na maa minnu bɛ n'u bɛna baara kɛ jamanadenw ka nimisi wasa dɔrɔn kama nka k'a fɔ ko maa bɛ ta maa min bɛna miiri u yɛrɛ la walima u bɛna baara kɛ parti politique ye min bɛ se ka na élection nata la k'o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye an ka jamana ma Musa Mara ka laɲiniw na a ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kulu ye walasa camancɛ fanga in ka se ka bila sen kan min ye parti politique maaw kɔni ye a b'a ɲini olu fɛ olu ka segin kɔ u ka se ka kalafili yɛrɛ labɛn. Alimami Abdulaye Koyita kunu a tilala ka tafsir la tafsir min n'o ye kuranɛ tafsir ye a kɛra san 15 baara kɔfɛ a baara bɛɛ lajɛlen kuncɛli a kɛra yɔrɔ min na a kɛra Lafiyabugu misiri min n'u b'a wele ko Banan Kɔkun a kɛra maa caman ɲɛna n'o ye alimami caman ye ani silamɛ caman tun bɛ a kɛnɛ kan tele ɲɛta tɔgɔla Abubakar Tolo ani Laji M Tarawele tun bɛ yen nɔ u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Kunungo juma Muharram kalo tile 15
kira ka hijira san 1442 Bamako Fabala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugu misiri min be n'a dɔn bɛ ko Banankɔku misiri dɔw yɛrɛ b'a fɔ Abdulaye Koyita ka misiri fitiri seli baninw kɔfɛ yen yɔrɔ kɔni denbayara kosɛbɛ ka sanga ni kuranɛ tafsiri dɔ kuncɛli kuranɛ tafsiri min n'a tun b'a la ka kɛ misiri na a be san 10 ani kɔbɔ Imam Abdulaye Koyita ka tafsiri minnu be tɛmɛ teleɲɛta fɛ ani sira caman n'aw be tafsiri ninnu sɔrɔ a daminɛna ani bi cɛ san 10 ana kunkanfɛ wa tafsiri timeli baaraw olu bilala sen kan kunun ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranɛ duguma suraw a labanyanfanw fɛ olu tafsirila o kɔfɛ ka kɛnɛ in kɛ duwawudon kɛnɛ maaw bɔra Bamakɔ fan caman ka se ka na kɛ seere nin kɛnɛ in kan ani duwawu minnu be n'olu bena kɛ ka se ka o dɔw sɛmɛntiya I n'a fɔ karamɔgɔw yɛrɛ y'a fɔ cogo min kuranɛ ye Alahu Taala ka kumakan ye k'a kɔrɔ yɛlɛma ka na kanakan min ye I ka kan ye baara tɛ k'a fɔ k'a ka nɔgɔn wa nin baara in yɛrɛ be jate diɲɛ dɔnniw la barikamanba dɔ ye Imam Abdulaye Koyita baara in labanyanfan fɛ a kɔni ye a ka nisɔndiya yira ani a y'a yira k'a fɔ jɔn tɛ bonya fili ma o de kosɔn yafadeli filiw la ani duwawu ɲini jama fɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ ma baara in labanyanfan fɛ a y'o ɲini من الجنة كبوا جينا ولا والناس يعني أدمادين كرو جينا شيطان وتور أدمادين شيطان وتور جينا جوجو أدمادين جوجو جينا حاسدو أدمادين حاسدو فهم بيني توربا نوفك نيشيما جينا ني أدمادي إكتانغني ني على فك كبوا بلادين تورو على دونغو كانغا ولي كابانجال ني على ولي على بيجال وتمامبا ني على فك ala kan be kisi ka bo jina jugu torom kan be kisi ka bo adamadi jugu torom kan be lejin kisi ka bo hasidu torom ala ka deme kono suran bana ya no suratul nas amba yini masabala fa anyi munun fo ni fili yeral beto ka fa nyana ya ngo fen shite mu korofoli ka gele ka time qur'anek ni fili yeral shitene no do ananga kalande ya donu mabere bode nga kadde mek do amma kala dilanye menin faye go wati be wadi bina ko karam go yalla dilanye ngam fene mago be do wula afene kala dilanye kuma ni fotola nanye do fo cugo mina munta fo cugo yi amma dabo kama alaka ya fama anye filike yoro mina alaka hinana ka ya fama alaka gwangunan kanyal anye sabati do yoro mi hal sala kan jidi o sabati ni kuma ɲɛbila ninnu balen kɔfɛ Abdulaye Koyita a tilalen kuranɛ complet tafsirili la a ye ɲɛfɔli kɛ tafsiri in yɛrɛ daminɛna daminɛ cogo jumɛn na waati hakɛ min be n'o tara la fo ka taa se misiri in a yɛrɛ kɛra alimamu ye a la lahalaya min na tafsiri ni an hakili be san min na an y'a daminɛ 2005 tafsiri min n'a kuncɛtɔ filɛ ni kunun tafsiri tɛ dɛ kabini 2005 de an b'a la a daminɛra misiri min na o be sugu kɔnɔna na yan n'a be f'a ma ko dukure ka yɔrɔ Masjidu Rahman a Sheikh Sabo ale yɛrɛ de kun ye misiri na alimami yana ka da denw ma Masjidu Rahman a filɛ sugu kɔnɔna na an ye tafsiri nin daminɛ ye 2010 ni misiri dayɛlɛ misiri nin kabini 82 83 misiri nin jɔra sisan misiri tɛ dɛ kabini 83 misiri nin bi yan nka ka don misiri kɔnɔ ka seli o daminɛra 2010 an balima dɔw be yen olu de farala ɲɔgɔn kan kan kɛ kelen ye k'u ŋaniya kɛ kelen ye ko fo misiri ka dayɛlɛ seli ka k'a kɔnɔ misiri nana dayɛlɛ o de la ka bɛn 2010 ma o 2010 kɔfɛ 2011 misirilamaw farala ɲɔgɔn kan u ka ne yɛrɛ ta k'an fara an ka cɛkɔrɔba ka alimamiya la misiri nin kɔnɔ yan an y'a ɲini Masjidu Rahmani mɔgɔw fɛ n ko ka to yen k'i bɛ taa tafsiri kɛ yen baara bi gɛlɛya ka sira d'a ma an b'a ka tafsiri min kɛ yen fɛ an k'o yɛlɛma misiri nin kɔnɔ an y'an ka cɛkɔrɔba ci n'o ye Sheikh Abdul Qadir Sagoyi a ka taa ci f'u ye o kɔnɔna de la 2011 an ye tafsiri yɛlɛma ye sura min tafsiri daminɛra o kɛra suratul Araf suratul Araf o tafsiri daminɛra 2011 ka daminɛ o de la ka na se sisan ma 2020 o de bɛnna ni kuranɛ jiginni ye n'an y'a fara ɲɔgɔn kan kuma dɔ la san 15 ɲɔgɔn na tafsiri nin y'o de ta maa caman fatura a kɔnɔ maa caman banana a kɔnɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ tafsiri kun tɛ fo o kɔ mɛ olu dɔw yɛlɛmara o kɛra alimami ye dɔw yɛrɛ yɛlɛmara jamana wɛrɛ la an b'a bɛɛ kalama an kan ka ala de fo fɔlɔ ala min sɔn ka daminɛ o waati fo kana bila bi la tafsiri ma tigɛ ni bana ye fo n'a kɛra voyage an bɛ Alahu Taala fo a la
Bamako fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunungo n'a bɛnna jumando ma muharam kalo tile 15 hijira san 1442 jama bɔra kosɛbɛ k'u kunda Banankɔko misiri kan ka sababu kɛ ko Abdulaye Koyita ka tafsir bɛna dafa duwawu bɛna kɛ a kɛnɛ kan. Karamɔgɔ caman de tun bɛ Imam Abdulaye Koyita yɛrɛ ye foli ni bonyamasigi bila ka taa karamɔgɔ minnu ma. O kɔfɛ an b'an karamɔgɔw fo. Karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ye an nɛn fɛnɛ sɛbɛn an ka se ka dɔ fɔ kɔni. Ne y'a fɔ ye n ko an ye marakaw de ye an kun ye kalan bila koyi ka ɲɛsin commerce de ma ka tabali de feere commerce yɛrɛ ba ka diɲɛ na waati min ni cɛkɔrɔba de taara n ta n tɛgɛ ma ko n kana commerce kɛ n ka taga kalan na n'o ye Abdulkadiri Sakɔ ye ka taa n tɔgɔ sɛbɛn a terikɛ ka salon kɔnɔ kalanden tɔgɔ bɛ sɛbɛn kalanyɔrɔ la mais ne tɔgɔ sɛbɛnna Muhamadu Sila k'a to tilennafana dun na Ala ka hinɛ a la ne tɔgɔ sɛbɛnna ka salon de kɔnɔ kilasi kɔnɔ ka lakɛrɛ ta k'i jɔ ɲɛfɛ ka kalan kɛ o ye nin fana ye n'o ye Sheikh Mahamudu Kuma ye an bɛ a fɔ mɔgɔ caman ma ko karamɔgɔ bonya sira mais nin ka karamɔgɔya tɛ bonya dama ye wallahi a ye lakɛrɛ ta k'an to kalandenya la k'an kalan Mahadi Islami. Halisa tafsir mi ni o ye Alimami Abdulaye Koyita ale ka tafsir ye Alimami caman tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ Mahi Watara, Usman Saliu Tarawele fo ka taa se Mahamadu Kuma ma olu kɔni u y'u hakilina dɔw yira mɔgɔw la ani tafsir yɛrɛ ye fɛn min ye u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna n'o ye kuranɛ tafsir ye a kɛra yɔrɔ min na Lafiyabugu Banankɔku misiri kɔnɔna na a kɛra yen nɔ de Abubakar Tolo ani Laji M Tarawele olu de ye ɲininkali kɛ u la an ka jɛ k'u lamɛn. Kunun juma kuranɛ tafsir dafalen kɔfɛ Imam Abdulaye Koyita fɛ san 15 a y'o de kɛ a b'a la ka kuranɛ tafsir kunun Ala ka bɛnsema kɔnɔna la a dafara a kuranɛ dafa kɛnɛ kan Abdulaye Koyita ye wele bila karamɔgɔ caman ma Bamakɔ kɔnɔna la o karamɔgɔ minnu tun bɛ yen u nisɔndiyara u sewara wa jama minnu bɛ yen u ye duwawu caman sɔrɔ. Nin ko in ɲɔgɔnnaw an b'a fɛ silamɛw ka u janto nin na nin ye salafuw ka baara de ye kuranɛ dafadon ka silamɛw wele fɛn ɲumanba don duwawu min bɛ kɛ a bɛ jaabi a y'a faamu a salafu sɔɔlɛ nin kun y'u ka taabolo dɔ ye hali bi nin camanba bɛ an ka burusi kɔnɔnaw na kuranɛw jigindon a dafadon ka silamɛw wele duwawu kana kɛ mɔgɔw ka amina fɔ a bɛ minɛ u ye ninnu ka ɲɛnamaya o ye hɛrɛba ye an bɛ Ustaz Abdala fo tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fo ka bɔ an dusukun na mɔgɔ n'i ye fɛn min daminɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i ka ye o ko la n'i ye fɛn min daminɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i k'o laban tafsiriw bɛ daminɛ nka ko dɔw bɛ mɔgɔ caman bali u tɛ se k'a laban ko caman y'ale bali o nka a ye fɛɛrɛ kɛ a k'a laban de ye nin tafsiri nin ye ɛri caman ye san 10 ani kɔjan an ka duwawu kɛ Ala k'a k'a ye sɔdaqa jariya ye Ala k'a k'a ye sɔdaqa jariya ye Ala ka a sara kɛ arijinɛ ye. N bɛ nisɔndiya kɛnɛba de kan adamaden ni i nɔnna bira ye n'a ɲana o y'i bolo hɛrɛ de an sunnamɔgɔ an tun bɛ siran min ye a ka ca Ala fɛ Ala b'an kisi o la denmisɛn caman de bɛ yen Abdulaye b'olu de la minnu hakili an yɛrɛ bolo bi hali n'an tɛ yen u bɛ se ka Ala kɛra ka sunna in ta ka jɔ n'a ye o ye fɛnba de an bɛ duwawu de kɛ olu fana kɔfɛ minnu bɛ bila olu nɔ na Ala ka nɔgɔya o fana ye sinon nin kɛnɛ in ka kuma se tɛ ne bolo karamɔgɔ ye min fɔ o wasara ne bɛ duwawu de k'u ye Ala ka sini kɛnɛya d'u ma u y'anw jigi fa an bɛ Ala deli Ala ka denmisɛn d'u ma minnu b'u ka u jigi fa parce que Ala kɛra ka sunna ye a bɛ bɔ min jili la jili a bɛ bɔ génération dɔ de ma ka taa di génération dɔ ma an kɔni ɲɛ bɛ minnu na kɛnɛ ma bi alhamdulilahi rabbil alamin hakilisigi caman de b'a la parce que sunna in mago bɛ cɛw de la minnu jɔlen don hakili ɲuman b'u la u tɛ siran u bɛ se ka Ala kɛra ka sunna in defa ye silamɛya fara ɲɔgɔn kan baw dɔ ye silamɛya kɛnɛ baw dɔ don kɛnɛ minnu n'a bɛ silamɛ ɲuman bɛɛ nisɔndiya komi e yɛrɛ tun bɛ yan bamananw ko ten ko ye ko ye fɔ ko ban tiɲɛ don silamɛya kɛnɛ ka ca an fɛ yan jama yɛrɛ ka ca nka jama bɛ na cogoya don
ya jama barkama do jama herama do ambo jigiya jama sanuman do ambo jigiya kadaka mamunu nana qur'ane koro foli kunceli karonge mi fedo fi qur'ane koro foli te fen fitini de jangu on fe amunu te arabu wi ni qur'ane koro ma fo qur'ane ya ala feladi o da to qur'ane koro foli don bo ko don wula koro tali do don wula belebele do kadaka kuma min koro do ala ka kuma de koro do o mana o koro foli ay anga siga ala fela don ko waliya imana me ya waliya ngiya donde ala re qur'ane majamu inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira ko qur'ane ma kada kata fema mintle be kata mabeka ni mi re fore e modon hali ay kuma chama on fe ba do seli re alna jana dondoro ba soro be donro ba kada mi re be ga fo eta korodo ala hinana anna ni wati nuna ka dawla qurado qur'ane tafsirullah qur'an tafsiru be misiri kono iba fo ko ay ko jama be karsa dama de tal halna dum be be na nyoma iba soro be falidu ni ala ka buya kurai ala ka samandiya do ni qur'ane be korota fendi korota ka ana ala yo buya kura minke nanana sigi o do kunjeli keneka ni ala tanu bayde ala iga jonna na ka bo fambela onna na ka bo bakko fe onna na ka bo banya fe onna na ka bo yoro suruna dem sembala makro bala Cheubala, Musubala, ala onna na ngondara ge ala de kasokona nala, o mana ko be na wari ni yorola, o mana ko be na tien ni yorola, ala utala kasuru, ala onna na yoro mun e kal korna de kala yorola, ala onna na yoro mun e kal korna tini do yorola, ala mama mun bala na sinsela ni kenainga, ele ba ber bisu kono ko donga temauka, ala mi deri ni ka se, ala mi deri ni ka fonserie, ala mi deri ni ka bonya masay ala min deri ni ka masabay ika yafa ni jama impera jeni moduluna ali sambe ala taala de deli nin kene ɲɔgɔn cama ala ka do an si kɔnɔ do munun be no kɛra a kɛnɛ ka jamana ni jamanadenw ye ala ka do nunu minɛ ka barka do an ka karamɔgɔkɛ n'an ka imamna Abdulahi Koyita ala ka kɛnɛ ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka di bonsi ma o kɛra o ye don ye don min ni a seli bɛ kɛ san wo san fɛn min ye san wo san n'o ye nin kalo in sibiri fɔlɔ ye n'o ye septembre kalo sibiri fɔlɔ ye ɲina a kɔni a bɛnnen don sibiri don n'o ye septembre kalo tile 5 san 2020 ka sabu kɛ bonbonsi a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ suna kɔnɔna na n'o ye an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale ka suna kɔnɔna na ɲɛta tele ale ye I ɲɛ jɔ o bonbonsi la kosɛbɛ o de hukumu kosɔ maa min ni o ye diinɛ dɔnba ŋana ye n'a bɛ wele ko Alasan Ba ale ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna bonsi jɔyɔrɔ ye min ye silamɛya la Asita Bacili Abdul Aziz Dumbiya ani Laji M Traoré olu de ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye o kuma an ka jɛ k'a lajɛ. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔɔnin tɛ maa caman fɛ o de hukumu kɔnɔna la an wulila ka se Ustaz Alasan Ba ma cogo min na a bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ bonbonsi la kira ka suna la nɛɛma ni kisi b'a ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko alakira alayhi salatu wasalam k'a ye yamaruyali kɛ silamɛ cɛw ma k'u k'u bonbonsiw bila ka bɔ. bonbonsi alakira ka suna ye adamaden dacogo la ka kɔrɔ ka bɔ ka kɔ biɲɛ masiri fana kun don cɛw ma bonbonsi ye cɛw ka masiri ye. O kumana a bɛ cɛ ni muso différence kɛ a ka ca la Ala fɛ a yirala ka fɔ nabi ɲuman fɛn fɛn tɛmɛna o bɛɛ n'u bonbonsi tun bɛ ɲɔgɔn na ciden fɛn fɛn tɛmɛna a bɛɛ n'a bonbonsi tun bɛ ɲɔgɔn na fo ka se alakira ma sallallahu alaihi wasallam alakira yɛrɛ ye bonbonsi bila alakira ka sunna don a laɲinina ka fɔ alakira ka sunna kɔnɔ ka fɔ k'an ka bonbonsi bila ka nunkɔrɔsi di. A dagalen bɛ an balimakɛw ye u ka se ka fɛɛrɛw tigɛ walasa u bɛ se ka bonbonsi sɔrɔ cogo min na nka kɔni n'u u k'a di barisa kɔlɔlɔ caman bɛ se ka sɔrɔ o waleya in na. Walawalaliw bɛ hadisiw kɔnɔ k'a fɔ ko a bilali de ka ɲi a dili balili ma ye directement mais balili kuma bɛ a bilali kuma kɔnɔ n'i ko fɛn bila o kɔrɔ de k'i kan'a di bon n'an y'a faamu o faamuya cogoya la a cɛ ka ɲi ni mɔgɔ min kɔni y'a ɲɛdɔn k'a faamuya o k'a bila donc a kɔni yira ko kira ma maga a la fiyewu
a kɛra bumbo ye o a kɛra karangafesi o a ma maga si la a tun bɛ nunkɔrɔsi de di donc o y'a ka sunna ye o y'o waati yɛrɛ taabolo ye cɛw bɛɛ lajɛlen tun bɛ bumbosi bila bon ni kira nana ka na a kɛ ka a sɔni sigi a kan o bɛ don sunna kɔnɔ o kan ka waleya ye kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ se ka kɛ ni maa min b'a dɔn ko kira ko k'a bila nka ale ko n b'a min tugu ka a bɔ yen ka kira fɔ ɲɔgɔnya n'a tigi ka ŋaniya kɛra o ye siga t'a la kɔlɔlɔba b'o tigi ye parce que o b'a yɛrɛ ye kira sɔsɔli kɔnɔ ni maa min ye kira sɔsɔ i ye ala sɔsɔ n'i ye ala sɔsɔ ka sa o kan siga t'a la kɔlɔlɔ b'o la mais maa min m'a faamuya ten fa y'a faamu de k'a fɔ dacogo de ye a y'a faamu faamuya cogoya wɛrɛ ye o tigi bɛ se ka bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ minɛn min ni o ni n ye minɛn fɔlɔ min fɔ o tɛ kelen ye. Ustaz Alassane Ba y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni bɛ jigi maa minnu n'olu b'a fɔ ko balima dɔw tɛ silamɛ ka sababu kɛ bonmosi t'u la a y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni bɛ min dɔn ko limaniya bɛ dusukun de la. bonmosi kɔni fɛn do fɛn min n'a cɛ ka ɲi cɛ la silamɛya diinɛ ka faamuya la kira ka sunna do n'i sera k'a kɛ i b'a baraji sɔrɔ mais k'a fɔ maa min m'a kɛ an b'o ka diinɛ lagosi a bolo an b'o kɛ k'a ka limaniya yɛrɛ bɔ a bolo k'a bɔ silamɛya la o ye fɛn ye fɛn min n'a tɛ bɛn cogoya si la parce que bonmosi bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ la mais bonmosi tɛ dɔ in na o bɛɛ bɛ batu kɛ i bɛ taa sɔrɔ ala de b'a dɔn min ka di ale ye ka tɛmɛ a fila la anw t'o dɔn balima dɔw bɛ yen u bɛ adamaden ye kuma dɔ la u bɛ sin ka jugement dɔ kɛ i kan maa dɔw bɛ na diɲɛ na yɛrɛ i b'a sɔrɔ problème u yɛrɛ farikolo cogoya la a tɛ si bɔ ne y'o ye k'o kɛ i n'a fɔ n'o ye bonmosi dila ye ka kɛlɛ ta k'a sɛgɛrɛ. Kumakan labanna Ustaz Alassane Ba a ye welewelekan bila ka ɲɛsin a balima silamɛ tɔw ma k'u ka kɛ hinɛtɔ ye ka ɲɛsin u silamɛ ɲɔgɔn ma k'u kana to cogo si nin ko ninnu kana kɛ sababu ye ka farali don u ni ɲɔgɔn cɛ. Kira ka sunna bɛɛ lajɛlen a kɛra bonmosi ye o a kɛra nafila seliw ye o a kɛra seli kɔnɔna a kɛra sun kɔnɔna kibaruya ye n'a fɔra k'a ka sunna ye min ye an k'an jija k'an cɛsiri k'an seko damayira k'o la mɔgɔ min mana dɛsɛ o kuma na o tigi ka koɲɛ bɛ ala bolo ala b'a dɔn k'i dɛsɛra mais a ko ko fo ka fɛn o fɛn dabila dɔnnibagaw ko k'i b'o dabila i tɛ se ka dɛsɛ o la cogoya si la donc bonmosi bila fɛnba don an bɛ min fɔ kuma laban na o de an kan ka mɔgɔ la nɛgɛ an kan ka mɔgɔ sama ka na diinɛ la ka tila tuguni ka diinɛ nɛgɛ don a la mais ka kɛ an b'a kɛ ni kɛlɛ ye ka adamaden ka ɲugun adamaden ka limaniya la k'a bila kɔfɛ k'a sɔrɔ i dun n'a bɛ seli misiri kelen na a bɛ fɛn kelen kɛ o ye fɛn ye fɛn min n'a cɛ ka jugu o tɛ alakira ka sunna fana ye alakira ka sunna tɛ ka mɔgɔ ye ka baga mɔ k'a fɔ karisa i ye cogo ni ne ye cogo tɛ kelen ye bon i tɛ diinɛ la o fana tɛ alakira ka sunna ni bonmosi y'a ka sunna ye o fana ko juguw tɛ alakira ka sunna ye ka kɛ mɔgɔ ŋɛɲɛma ye ka i silamɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ sahada b'a bolo la ilaha illallah b'a bolo k'a tɔɔrɔ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a jɔ a yɛrɛ la o fana tɛ alakira ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam donc nin bɛɛ kan ka lajɛ bonmosi ko la ka kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa an bɛɛ lajɛlen ka se an se yɔrɔ la a bɛ min na a tɛ min na limaniya ye dusukunna ko ye ala de b'o dɔn mais ala kɛra ladegeli i b'o baraji sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam an kana ɲɔgɔn juger n'o o sugu ye an kɔni ka ɲɔgɔn ladi ka ɲɔgɔn fataniya ka kira ka sira yira ɲɔgɔn na o ka fisa an ka ɲɔgɔn kɛlɛ fɛnw nɔfɛ fɛn minnu bɛ se ka kɛ an farafarali sababu ye ka mantɔn fara ka mantɔn kasa koya ka na ni faiblesse ye mantɔn kɔnɔ maa wɛrɛw ka sigi ka yɛlɛ an na. An ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw lajɛ. Bene jamana kunnafoniw na ka kɛ n'u ka jamana ɲɛmaa kalafili min bolodalen don ka bɛn ni marisi kalo ye san 2021 mun ye jamanadenw ye olu ye wulikajɔw basigilen dɔ kɔni boloda ni wulikajɔkɛla ninnu u kun kelen don k'a sɛbɛn fura kɔni sanfɛ a y'a to an k'an ka kalafili kɛ san 2021 hakilisigi ani basigi kɔnɔ sabula u k'a fɔ la ni wagati in na maa o maa de bɛ yen nɔ ko n'i y'i kan bɔ fanga nɔfɛ n'o ye bɛnɛ jamana ɲɛmaaya ye i tɛna se ka fanga kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnniyana u ka sariya mun bilalen don sen kabini novembre kalo san 2019 n'o kɔnɔna ko b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma a kan ka maire 16 walima député 16 k'olu tɛgɛ nɔ kɔni sɔrɔ k'o bila k'a dossier sanfɛ yaasa a bɛ se k'a kan bɔ cogoya min na jamana ɲɛmaya nɔfɛ ni wagati in na jamanadenw ko k'olu hakilina de kɔni ye maa tɛ bɛnɛ jamana kɔnɔ mun bɛna se ka nin siyatiri kofɔlen ninnu sɔrɔ sabula maa o maa kɔni kelen don k'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ k'u kan bɔ jamana masakɛya nɔfɛ danayaba t'u kan wa fanga yɛrɛ t'u la jamanadenw k'a fɔ la ni wagati in na
n'a fɔra ko kalafiliw k'a boloda kɛmɛ sara la mun bɛ tali kɛ député walima u ka jamana mɛriw la maa 100 bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni nɔfɛ kɔrɔ b'a jira ko to ninnu tɛna se ka tɛgɛnɔ sɔrɔ k'a bila u ka sɛbɛn na ko wa yɛlɛma ko tɛna don olu ka jamana marako la wa ko ni sariya yɛrɛ ta k'a lajɛ mun bilalen don sen kan kabini novembre kalo san 2019 k'a kɛrɛnkɛrɛnɲɛna de walasa u ka jamana ɲɛmaa mun bɛ mara kunna ni wagati na a kana se k'a fanga bila sabula k'a kelen n'u ka député ani mɛriw bɛɛ lajɛlen kɔni don a poche kɔnɔ ka ban an bɛ wagati min na fanga sinamatɔ maaw kɔni cɛsirilen don yɛlɛma o bɛ se ka don ni sariya ko fɔlen na cogoya min na. Centrafricains fɛ yen nɔ wagati kɛra fɛn min bɛ tali kɛ u ka carte d'identité civile la a jirala k'a fɔ ko olu kɔni sɔngɔ kun damatɛmɛ yɛlɛnna u fɛ yen kosɛbɛ nka wulikajɔw kɛlen kɔfɛ k'a jirala k'a fɔ ko a kɔni sɔngɔ jiginna kosɛbɛ o kun waleya dɔw kun taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la u fɛ yen nɔ a kun bɛ taa se san 1 bɔɲɔgɔnko ma ni u ka carte nationale d'identité n'u u sɔngɔ kun b'a ta 800 fo ka taa se 1200 ma o de kɔnɔna la u ka député dɔ b'u fɛ ni a tɔgɔ ye Thierry Vaka o ye wulikajɔw kɛ yaasa nin waleya min filɛ a bɛ se ka dabila u fɛ yen cogoya min na nin juma in na septembre kalo tile 4 a jirala k'a fɔ ko a waleyaw bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ yen nɔ ko sababuya kɛ ko min kun don ko bɛn ta tɛ cogoya si la ko wa ko a ko yɛrɛ ma se ka sira sɔrɔ o y'a jira k'a fɔ ko jamanakɔnɔdenw kɔni ye wulikajɔ min kɛ ani maaw ka dɛmɛ ko a ko sera ka sira sɔrɔ Thierry Vaka ale y'a jira k'a fɔ ko o b'a jira k'a fɔ ko nin wulilen ka bɔ a ma ko sariya bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko olu bɛ se ka u bolokɔrɔ tan min bɛ tali kɛ kiritigilaw kan olu y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min kun bilala sen kan k'i bɛna ye k'a fɔ ko a daminɛli kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ko u ye sariya mun kɛ ka nin ko in sigi sen kan ni o bɛ tali kɛ u ka carte d'identité da yɛlɛnni na ko olu n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa a ko yɛrɛ kana sigi sen kan tuguni wa nin n'a ɲɔgɔnna wariba kana fɔ u ka karitiw dilanni na olu ka jate la u y'a jira k'a fɔ ko ni nafoloba min n'u b'o bɔ mɔgɔw kun carte d'identité dilanni na ko o bɛ komi ka wari ɲini jamana kɔnɔden gansaw kɔ kan minnu ni u m'a min u m'a bɔ o la u y'a jira k'a fɔ ko min ni o ka jugu fanga ma ale ni kiriw ma ko o de kɔni ye ka taa i ɲɛsin fantanw ma se tɛ minnu ye ko olu kɔni tɛna sigi k'i lajɛ cogoya si la ko o bɛ na ni jamana ɲagami ne Libi kunnafoniw na u ka jamana kɔnɔdenw gansanw ni olu ye civiliw ye a jirala k'a fɔ ko olu bɛ lahalaya min na bi ko u kɔni bɛ kɔnɔnafili nasɔnya bɛɛ lajɛlen na o waleya ninnu ko o kɛn bɛ kosɛbɛ ka diɲɛ seleke naani tɔnba u ni olu kɔni dabali ban kosɛbɛ o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye u ka maaw ye ni olu ye tungala tagalaw ye olu maa minnu caman bɛ yen nɔ ni olu bɛ u ka kɔgɔjidaw la n'u tɛ ka se ka u ta yɔrɔw magɛ ko sababuya kɛ ɲɔgɔn samasama min ni o b'u ka gouvernement d'union nationale ale ni u ka armée maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ jumadon sɛbɛn mun bɔra ka bin ni o sɛbɛn ni o sera Antonio Guterres ni ale diɲɛ seleke naani tɔnba secrétaire général o sɛbɛn dɔw bɛ tali kɛ fɛn min bɛ tali kɛ u ka maa minnu ni olu ye tunkatalataagaw ye n'u ma se k'u taar'o kɔni magɛ ko olu bɛ yɔrɔ minnu na o yɔrɔ ninnu bɛ se ka datugu cogoya min na ni u b'o o waleya dɔw kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ sariya kan ko sabu ko o bɛ dan kɛ u ka adamadenya hakɛ dɔw la o bɛɛ kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko Libi yɛrɛ bɛ lahalaya min na bi fo ka taa se tunkalatagalaw ma ko o ko fɛnɛ kɛ bɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye lamɛrikɛnw ye ko olu dabali ban nin kalo in na kosɛbɛ ko o la sɛbɛn min ni a bɔlen filɛ ka bin ko b'a jira k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba kɔni ko u kɔni jan bɛ kosɛbɛ Libikaw la o kɔnɔna la diɲɛ seleke naani tɔnba y'a jira k'a fɔ k'i bɛna ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni minɛlen don k'u bila ka so u n'a ɲɔgɔnnaw la ko olu bɛ lahalaya min na k'u fɛnɛ tɛ bɛn cogoya si la ko o bɛ taa se fo ma 2,780 bɔɲɔgɔnko la ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dumuniko bɛ o maaw la wa ko u bɛ ka nimatɔrɔya waleya dɔw fɛnɛ ta k'u sɛgɛrɛ a dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ ko olu bɛ tunu maa to olu ta yɔrɔ dɔn fo ka taa se binkani waleyaw ma musolakaw o de la k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin tungalata caman bɛ yen nɔ ko u bɛ wajibiya k'u don donda caman fɛ donda min ni o t'u u yɛrɛ sagona ko ye ko maa dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ye bamaji kulu ye olu fɛnɛ bɛ taa don a dɔw la k'u fara u ka kulu kan o kɔfɛ k'i bɛna ye ko kamalenni minnu u ni cɛ minnu ni olu b'a la u b'o olu dɔw fɛnɛ minɛ ni ka tila ka wari ɲini olu kunkɔrɔ a ko n'i ye o maa fanbaw bɛɛ lajɛlen ta ka jateminɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa caman don maa minnu ni n'u somɔgɔw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kan kabi wagati jan o de la Antonio Guterres ko ale bɛ wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi ɲɛmaaw ma k'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ o tungalata maa minnu ni o b'u bolo yen nɔ n'u u kamana gannen don u ka se k'u bila walasa u bɛ se k'u ka adamadenya yɛrɛ kɛ i b'a fɔ maa tɔw cogo min na an bɛ
bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen aw bɛ tele ɲɛta de suganti ka kɛ aw ka tele ye ka kɛ aw ka barokɛyɔrɔ ye danaya de bɛ o kɛ o kuma an bɛ dugawu don de kɛ sa ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisɛgɛ la aw salamu aleykum